An balima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waliɲuman o bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ an ɲɛna kɔ bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mouvement pour l'Union des Maliens jɛkulu ma ɲɛmaaba Aruna 2018 cɛbɔ Cheikh Aruna Sangare a n'a ka jamaw ye munumunu salo kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ u ko a ma ko caravane a kɛra ka bɛn ntɛnɛndon de ma caravane a bɛ don Cheikh Aruna Sangare a ka yɛrɛmankutu baaraw olu nundoni kadara de kɔnɔna na Alhamidu Badini ani Daramani Male olu de tun b'a nɔfɛ munumunu salo in na fɛn min sɔrɔ olu la an ka jɛ ko ɲɛmada. Ni yaala in Bamako dugu kɔnɔna na o de kɛra baaraba fɔlɔ ye mun bolo dala Mouvement pour l'Union des Maliens maaw fɛ campagne daminɛ kadara kɔnɔna na wa a taama daminɛna yɔrɔ minɛ o de ye Bamako Tour d'Afrique ye. Mouvement pour l'Union des Maliens tɔndenw a kanubaw n'a baarakɛɲɔgɔn caman bɔra yaasa taama in laɲini o bɛ se ka sabati cogo min ni kɔkɔrɔmadolikanw fɔli ani u ka cɛbɔ ja yangali ye cɛbɔ min n'a kun bɛ jɔ yɔrɔ ni yɔrɔ la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye bɛn jamanadenw ka kelenya ani jamana ɲɛtaa kun kan ni taamakɛbaw tɛmɛna an ka Bamako kin caman kɔnɔ wa jama caman bɔla bɔlɔnkɔnɔnaw ani sirakun na yaasa k'u ka kanu ani u ka dɛmɛ jira Cheikh Aruna Sangare la ni taamakɛbaw tɛmɛna sira minnu fɛ o dɔ ye Bamako pont fɔlɔ suguba ani suguni kura ni ka sɔrɔ k'u ɲɛsin Bangɔni ma yaasa ka taa foli bila Sherifila duba la ni ka dugawu ɲiniw fɛ campagne hukumu kɔnɔna na. Alhamdulillah ni a fɔra ko a ye o daminɛ président ka se k'a fɔ n bɛna ɲini ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la o ye an ka hɛrɛ ye o ye an ka laɲini ye mais k'a fɔ k'a sera anw fɛ yan bi tɛ kabiri a ye initiative ta don min an bɛ se ka mun kɛ jamana ye ni o de ye a ye mouvement citoyen min créé jamana yɛrɛ kama jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa kama an b'a bonya bɛɛ kalama o la ka bɔ o la k'a ye ko ne yɛrɛ bɛ se ka n sen don nin ko in na mun kosɔn faso ka se ka bɔ nɔgɔ la ni o hakili dɔw sɔrɔla an yɛrɛ fɛ a b'o hakilila ta don min a nana nin so in kɔnɔ yan a sera yan bi ka dugawu ɲini kɛ an bɛ dugawu kɛ n'an ka kɔnɔnajɛya bɛɛ ye ko laɲini ye min ye o bolo Ala k'o sabati an n'o bolo yarabi laɲini ye min ye Ala k'o sabati an n'o bolo Ala ka n'o hamu nɔgɔya Ala k'an sago d'a ma Ala ka ɲɛtaa nɔgɔya n'o ye Ala ka n'o kɔrɔta yarabi Ala ka n'o wasa Ala kana nimisa foyi bɔ a la Ala k'o k'a kɛ Alaya kama ni Ala kɛra hɔrɔma ye sɔla Muhammad wa salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Bangɔni kɔfɛ taamakɛbaw tɛmɛna pont sabanan fɛ ni k'o kunsin Sokoroji yen musolakaw ani denmisɛnnin caman bɔra yaasa k'o kunbɛn wa Sokoroji dugutigi ani limamu ma to kɔ wa o bɛɛ y'a jira u ka kɔrɔfɔw la ko bi Cheikh Aruna Sangare kɔkɔrɔma don kalata nataw la mun b'a to a ka se ka san sɔrɔ o tɛmɛlen kɔ Cheikh Aruna Sangare ale ye hakili sigi kan fɔ ka ɲɛsin Sokoroji kanw ma k'a jira u la k'a fɔ k'a bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin o ka kin ma Sokoroji kɔfɛ Cheikh Aruna Sangare n'a ka jama y'o kunsin u yɛrɛ jabala la Yirimajɔ zɛrɛni na yen Mouvement pour l'Union des Maliens cɛbɔ a y'a ka fanga ɲini hakilinaw fɔ ani fɛɛrɛ ni dabali mun b'a yɛrɛ kɔnɔ mun b'a to jamana ka basigi jamanadenw ka bɛn ani kelenya ani Mali ɲɛtaa u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na jamanadenw ka lafiya kosɔn wa a ye foli ani tanuli kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ye tɛnɛdon tile k'a nɔ yaasa ka nin taama in kɛ wasa ye. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka campagne nundoni baaraw kadara kɔnɔ ni o ye yɛrɛmankutu baaraw ye Mouvement patriotique Arc-en-Ciel olu ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan min ɲɛnamayara ka bɛn arabadon ma Arc-en-Ciel yɛrɛ dagayɔrɔ la Sotiba ACI kɔnɔna na Bamako Fatumata Yaya Kane ani Daramani Male olu de tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifila Jabarani so tɔgɔla fɛn min sɔrɔla yen nɔ an ka jɛ an ko ɲɛmada. Kunnafoni kɛnɛ in sigilen miniti kelen o tasibila kɛra ka ɲɛsin Mali kɛlɛcɛw ma minnu ni olu tora kɛlɛyɔrɔ la Mali jamana kumabɔli senfɛ kɛnɛ in yɛrɛ hakilina ɲuman bɔra denmisɛnkulu la ni o ye Mouvement patriotique Arc-en-Ciel Mali ye a sigira de ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye président Ibrahim Boubacar Keita kan bɔli jamanakuntigiya ɲinini nɔfɛ a ka jamanakuntigiya ɲini baaraw nun doni kan ni o ye lancement des activités de la campagne électorale ye ani ka ɲɛfɔli kɛ baaraw kan minnu ni Ibrahim Boubacar Keita ka wulikajɔ sera ka olu lawaleya san duuru laban tɛmɛnen. Ni conférence de presse kɛnɛ in n'an bɛ se ka fɔ ko kunnafoni di kɛnɛ an y'a sigi waasa an bɛ élection présidentielle min kɔnɔna na i n'a fɔ ka kɔn bi an y'a laɲini
an ka président de la république son excellence Ibrahim Boubacar Keita aki kambo aka kɛ cɛbɔ ye ni élection nata na sabula an ka kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ an ɲɛ tɛ politique maa la jamana in kɔnɔ an ɲɛ tɛ politicien na jamana in kɔnɔ denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan min vraiment a ka cɛsiri min a ka jamana kanu min a ka jamanaden ladon min a ka jamanaden lasogo ka bon ni IBK ta ye ale de y'a jira k'a fɔ fɛnɛ gɛlɛya min bɛnna Mali kan n'a ko kɛra Bamaganju ka bɛnkanni gɛlɛya ye ka se jamana ma a y'a jira k'a fɔ sira min n'a bɛ sira min bɛ yen n'an bɛ se k'o ta ni gɛlɛya bɛ ban o sira kan o sira fɔlɔ ye jumɛn o ye accord de paix n'o kɛra an ka bɛnkan sɛbɛnba ye bɛn ni kelenya sira kan donc IBK ye wulikajɔ min k'o sira kan o y'an wasa kosɛbɛ ka fara kan an y'a sɔrɔ k'a fɔ jamana n'i y'a ta kulu la k'a ta bakuluba yɛrɛ an b'a sɔrɔ k'a fɔ jamana ɲɛtaga sɔrɔ sira caman kan o sira minnu o ɲɛtaga o ŋaniyanumanya bɔra an ka président de la république la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita an y'a sɔrɔ k'a fɔ fɛnɛ o sira kelen kan tuguni IBK fɛn o fɛn ɲɛtaga sira ye an y'a sɔrɔ a ye wulikajɔw k'a la misaliya la an bɛ se k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ UEMOA jamana kan a fɔra ko jamana bɛɛ lajɛlen k'i jija i ka sariya kuma dɔrɔn i ka warisonba kɔnɔna na i ka kɛmɛ sara la i ka tan ta k'o don sɛnɛ la IBK ko jamana kanu b'ale la ale ye 15 di Mali sɛnɛkɛlaw ma o de y'a to bi an ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ sɛnɛ sira kan o de y'a to Mali ye vraiment ɲɛtagabaw sɔrɔ sɛnɛ sira kan o de y'a to an ka balo ɲini sira kan nɔgɔyaw kɛra ka se sira caman kan i bɛ se k'a fɔ de i ma hectare caman sɛnɛ sinon k'a fɔ bagaji de gɛlɛyara ou k'a fɔ bi engrais de gɛlɛyara ou k'a fɔ ko dugukolo gɛlɛyara IBK ko non o tɛna kɛ sɛkɛ fɛn o fɛn bɛ se ka sɛnɛkɛlaw tɔɔrɔ a y'o da jigin waasa u ka se k'u ka sɛnɛkɛfɛnw furaw san u ka se ka engrais san ka sɛnɛ k'u sago la wulikajɔw fana kɔnɔna an y'a sɔrɔ k'a fɔ président de la république a ye siraw dilan Mali dugumisɛnninw ni Mali yɔrɔw la pour que a kɛra goudron ye a kɛra siraba bilenni ye waasa yɔrɔw ka surunya ɲɔgɔn na yɔrɔw surunyali ɲɔgɔn na a bɛ se ka to sababu la n bɛ misali ta muso kɔnɔma dɔ bɛ a kan ka taa jigin mais ni sira tɛ yen ambulance tɛ se ka taa ta non seulement a y'o sira dilanw kɛ ka fara kan tuguni a y'a kɛ Mali CSCOM bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ambulance ka se ka d'u ma président de la république a y'o kɛ baarako sira kan denmisɛnw ka baarako sira fɛ a ye baara di jamanadenw ma 200 000 emploi min fɔra o tɛmɛna an b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ don o don bɛ kɛ diɲɛ san o san bɛ jɔ an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ kuraw bɛ yen olu bɛ tila kalan na minnu bɛ baara ɲini c'est vrai que o ka ca yarabi an b'a ɲini a fɛ tuguni a ye 200 000 min di san 5 fɔlɔ in kɔnɔ a bɛna san 5 wɛrɛ min ɲini ye a ka fɛn di min ka ca n'o ye waasa fasodenw bɛ se ka don baara la cogo min na waasa wale jugukɛ mun bɛ yen ni jeunes n'u ma baara sɔrɔ n'u bɛ taa don a la waasa u ka se ka b'o la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mouvement patriotique Arc-en-Ciel Mali an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni hakilina kelen ani kuntilenna kelen ni o ye président Ibrahim Boubacar Keita kɔkɔrɔma donni ye. Mali jamana jagokɛla mangamaniw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ wele ko collectif des regroupements et associations des commerçants détaillants du Mali o bolofara min ni u ka caw bɛnnen don visa ko ɲɛnabɔli ma u ko a ma ko commission visa o ma ɲɛmaw ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan min ɲɛnamayara ka bɛn arabadon ma Bamakɔ suguba kɔnɔna na u ka nisɔngoya taama min ni o balila Bamakɔ marabolo ɲɛma fɛ ni a kun kuma ɲɔgɔnyaw kun na tali kɛ fɛn min kan o ye ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni jagokɛlaw ka visa ko ye sigi kuma ɲɔgɔnya bolila o de kan kɛnɛ in kan fana da sera jamana ɲɛma sigi kalata nata kunkanko kumaw fana ma Seydou Ɲare Sherifila Jabara ni so tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla kɛnɛ kan an ka jɛ an ko ɲɛmada. Ni kunnafoni di kɛnɛ in sigi kun ye fɛn min ye ka se ka wele bila kunnafoni dilaw ma ka jɛ ka masala jagokɛlaw ka degun kan da sera jagokɛlaw ka degun min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la commission visa ma ɲɛmaw fɛ o bɛ tali kɛ Chine visa labilali ko Mali jamana jagokɛlaw ye a n'a lasɔrɔli nɔgɔyali kɛnɛ in sigi kun ye o de ye. An ye a laɲini kɛ ko an bɛ fɛ ka marché bon ala y'a k'a ma gouverneur du district ni o bɛ yen nɔ o de ye a ma marché autorisation d'a ma donc an ye maa ye maa minnu n'an ma autorisation sɔrɔ fɛn min na an tɛ a forcer an tɛ jamana janfa kɔlɔlɔ wuli ka se jamana ma. laɲini minnu bɛ fɔ marché in kɔnɔ anw de taara grève la le 3 mai le 4 mai 2018 o grève in kɔnɔ an ye fɛn minnu ɲini a ma lasabati fɛn kun belebelebaw ye minnu ye o ye dédouanement ye gouvernement y'a jira an na k'o ye désaccord ye directement alors que o kuma in o tɛ tiɲɛ kuma ye ko ɲɛ bɛ se ka ɲini a la ɲɛ bɛ sɔrɔ a la jamana 7 min bɛna sanni kɛ Mali kɔnɔ n'u tɛna bilen an b'a ɲini olu ka segin ka na cogoya min na olu ka dédouanement ka nɔgɔ cogoya min na an ta fana ka nɔgɔya ten ani an ka balima minnu bɛ yen n'u ka minɛnw minɛnen don frontière la n'u tɛ ka se ka don n'u bɛ ka taa bagaw ma ka taa 30% 120% ni 100% ni 80% fara u ka minɛnko la u ka nɔgɔya dédouanement ko la bon an bɛ mun ɲinina tuguni fɛn min ye Chine visa ye a tɛ ka sɔrɔ maliyɛnw tɔɔrɔlen don visa ko la u bɛ ka fɛn fɛn promesse fɛn fɛn t'an ye an ka autorité malienne a si tɛ ka bɔ a sira fɛ kɔsa in na an tulo b'a la ko visa bɛna labila ko jani élection ka tɛmɛ o tuma ni élection tɛmɛna maliyɛnw tɛ voyager ka taa Chine bilen wa
donc u bɛ fɛn de fɔ an ɲɛna an bɛ fɛn min faamuya n'u b'a dilan u k'a dilan siɲɛ kelen n'u t'a dilan yɛrɛ fana n'u tɛ se olu ka bɔ yen an minnu bɛ se an k'a ɲɛɲini parce que an bɛ ɲɛmɔgɔ de ɲini ɲɛmɔgɔ minnu bɛ se k'an ka baara kɛ donc an ɲɛ b'o de la commerçant ye bonya mun ta ka di anw kan an bɛ commerçant fo k'u waleɲuman dɔn anw ma bi u kun décidé len don marché kama hali n'u kun bɛ faga u ko k'u bɛ marché mais an tilala ka na ye an ka ɲɛmɔgɔ minnu kumana an fɛ ani an ka dugutigilakaw ni an ka alimamiw ni Mali mɔgɔbaw olu kumanen an fɛ an ye marché bɔ a ma an y'a bila conférence de presse min na an ma dogo aw la aw nana jama mun sɔrɔ yan ni jama yɛrɛ dɔw tɛ nin sɔrɔ ka marché yɛrɛ la donc o kɔni o jaabi bɛ aw yɛrɛ bolo k'a daminɛ Bamakɔ fo régionnaux bi yan vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka carte ninnu ta ka na nin assister donc tile fila in na anw fana bɛna an ka mɔgɔ yira an commerçant Mali commerçant détaillant bɛɛ lajɛlen commerçant bɛɛ lajɛlen an fana bɛna an bolo ɲɛsin mɔgɔ ma an bɛ voter mɔgɔ min. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi fɛn min bɛ tali kɛ ɲinan jamana ɲɛmaasigi kalata baaraw kan ka bɛn juillet kalo tile 29 nata ma jagokɛla mangamaniw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba in collectif des regroupements et associations des commerçants détaillants du Mali u ma layidu kan di cɛbɔ ma fɔlɔ ko jateminɛ baaraw kɔni bɛ senna u fɛ baara bolodalen minnu bɛ cɛbɔ 24 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo k'o gafew kɔnɔ kumaw bɛɛ lajɛlen lajɛ k'o baaraw mana ban kɛla waati min na u n'a lajɛ cɛbɔ min ni u kuntilenna bɛ taa o sira fɛ ka dɛmɛ don o ma walasa o na kɛ jamana kuntigi ye Mali jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ka lafiya ani yiriwa kama. Association pour la promotion des jeunes et de l'enfant communicateur APG qui o jɛkulu unu u baarakɛɲɔgɔn Voice ani Gradem u ye tile fila kalanbulon dɔ sigi sen kan kalanbulon min ni a kun ye fɛn min ye denmisɛnnin olu kuma da u bɛ se ka lamɛn cogoya min na jamana ɲɛma sigi kalata min ni o bɛna kɛ o cɛbɔw fɛ ka se ka kuma da d'u ma walasa cogoya min na u ka hakɛ o bɛ se ka ta k'a don ba la a kɛra hôtel Masale la ka bɛn tarata ma an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Mamadu Ben Sherifu Sumano a n'a ka jatala Baba Keita. Nin tile fila sigi in na bɛnna denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu an'u dɛmɛbagaw de fɛ a kun de ye fanga ɲini jɛkulu u n'olu ka sigi ka kuma u ka se k'u hakili to olu ka hakɛw la u bɛna laɲini dɔw sɛmɛ kandidaw la minnu bɛ présidenya ɲini minnu bɛna députéya ɲini hali minnu bɛna maire ɲini ka laɲini dɔw kɛ mun na denmisɛnninw Mali denmisɛnninw ka hakɛ bɛɛ u bɛ se k'a sɔrɔ o hakɛ k'o sɔrɔli nɔgɔya fɔ politiki mɔgɔw ka o ŋaniya siri u ka politiki sɛbɛnw na déjà donc o tile fila de ɲɔgɔn ye bɛ yen parce que gɛlɛya caman bɛ denmisɛnninw ka hakɛ ko kan ni jamana ɲɛmɔgɔbaw sen ma don o la o tɛ se ka sira sɔrɔ hakililajigila n'an ye denmisɛnninw ka wolosɛbɛnko ta du kelen tɛ se k'o ɲɛnabɔ mɔgɔ kelen tɛ se k'a ɲɛnabɔ denmisɛnninw ka bɔlɔnkɔnɔ delili mɔgɔ kelen fanga tɛ se o la denmisɛnninw ka kalanko mɔgɔ kelen fanga tɛ se o la garibuya mɔgɔ kelen fanga tɛ se a la donc fɔ bɛɛ de ka jɛ. projet in yɛrɛ baara bɛ ka kɛ ni baarayɔrɔ 8 de bolo dilen don ɲɔgɔn ma k'a baara kɛ o baarayɔrɔ 8 bɛɛ kuntilenna ye denmisɛnninw ka lakana ale ni u ka tɔgɔtɔli ye mais an ka ni projet yɛrɛ ɲɛsinen don denmisɛnnin minnu ma o ye an ka denmisɛnnin minnu bɛ bɔ togoda la ka na baara k'an fɛ yen nɔ n'an b'a f'u ma ko dudɛmɛdenw dɔw b'a f'u ma ko baarakɛlaw anw nana ni ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ parce que an bɛ fɛ ka damakasi kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ caman ye ni denmisɛnnin ninnu kunkanko la ni baara in ye sababu de min b'a to an n'u bɛ se ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya sɔrɔ ka hakilina falen sɔrɔ walasa u ka se ka nin denmisɛnnin ninnu hamina ale ni anw yɛrɛ hamina ta ka a don u ka jamana marabolo togoyaw kɔnɔ. Denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ne a bɛ fɔ a ma parlement des enfants o ɲɛma dangan fɔlɔ ale y'a jira k'a fɔ denmisɛnninw man ka to kɔ u yɛrɛ kunkanko kumaw la a labanna tuguni k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ de kan k'i sen don walasa denmisɛnninw ka se k'u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Aw ye déclaration signé u b'u kan de di u b'u kan di mun bɛ aw ka déclaration kɔnɔ nin kɛra nin sigira nin kɔfɛ n bɛ a appliquer n bɛ a bila n ka politique kɔnɔ a bɛ don n ka champ d'intervention kɔnɔ an bɛna déclaration min élaborer a kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ se ka kɛ denmisɛnninw ma hɛrɛ ye o bɛɛ bɛ se ka k'a kɔnɔ survie bɛ k'a kɔnɔ protection participation ani den yɛrɛ bɛ se ka mɔ cogo min na environnement radio kɔnɔ
pour que a ka futur ka se ka assurer o bɛɛ de bɛna kɛ déclaration in kɔnɔ. Sigi in kun cɛra ni denmisɛnnin dɔ ka dɔnkilidakan ye dɔnkili mun ni kuma caman b'a kɔnɔ k'a ɲɛsin maa minnu ni u t'u hakili to denmisɛnninw ka hakɛw la. Pharmacie populaire du Mali barakɛlaw ka lapasajɛkulu ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka diɲɛ mɔgɔ labɔ a kalama degun min bɛ u ka cakɛda in kan cakɛda in baaracogo kunkan a kɛra ka bɛn alamisa don ma pharmacie populaire kɔnɔna na sigi in sen fɛ u y'a laɲini fana ka se ka tulo lasɔmi kɛ baarabilancari kunkan baarabilancari min ni a bolo dalen n'u bolo ka bɛn juillet kalo tile 12 ma ka taa bila juillet kalo tile 13 la an ka jɛ an ka lapasajɛkulu in secrétaire général lamɛn. An ye wele bila télévision ma bi dɔgɔrɛ tɛ ka sababu kɛ an ye baarabila de kɛ baarabila in ye tile 2 baarabila de kun min b'a la an ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye docteur Musa Sanogo ye ale ye sariyankisɛ dɔw de ta sariyankisɛ ninnu u bɛ u ni baara sariyaw tɛ taa jamana yɛrɛ baara bolodalen don sariyanba min fɛ o article 257 a y'o sɔsɔ anw yɛrɛ ka pharmacie kɔnɔla la sɛbɛn dɔ bɛ yen baara bolodalen don sɛbɛn min kɔnɔ o sariyankisɛ dɔ bɛ yen n'o ye 05 ye a y'o fana sɔsɔ sariya talen ninnu kɔnɔ bin kɛra an baarakɛɲɔgɔn dɔw dɔ kan donc ni o baara fila kɛra syndicat ye jɔyɔrɔ min bɛ syndicat la baarakɛyɔrɔ kɔnɔ o ye ka baarayɔrɔ sɔrɔ k'o lakana o bɛ ɲɛ sɔrɔ cogo o cogo ka baara kɛ o sira kan ni baarakɛyɔrɔ sɔrɔ ye san sɔrɔ baarakɛlaw ka hakɛ min b'o kɔnɔ u b'o fana ɲini baarakɛlaw kelen kelenna ka hakɛ ye min ye ni dan kɛrɛla o la syndicat kan ka wuli k'i jɔ k'o kɛlɛ kɛ o de ye anw wuli kun ye bi ka baara ɲɔngiri sabula docteur Musa Sanogo a y'o baara min kɛ a y'o sariya minnu ta nin ye n'olu ni baara ka taa ɲɛ tɛ sabati n'olu ni o sariya ninnu bɛn tɛ sabati an ka société kɔnɔ o la an ko a k'olu de bila tile 2 in kɔnɔ n'a ma sɔn ka segin a kɔ anw bɛ baara bila bolo kura boloda wa o kɔnɔla la nin sen an laban bɛ sɔn ka taa yɔrɔ jan dɛ nin ye tile 2 ye mais min bɛna boloda nin kɔfɛ o bɛ sɔn ka kɛ tile caman ye dɛ o bɛ sɔn ka kɛ tile caman ye sabula ni décision ninnu kɔni n'a ma segin a kɔ la an ka baarayɔrɔ a tɛ se ka sabati cogo si de la wa nin fɛn ninnu ye walew ye a ye wale minnu ta nin ye ninnu bɛ an ka société segin a kɔ de wa a b'a sigi a sensamara kɔnɔ de an tɛ ala deli société in ka datugu parce que Mali jigi ye an ka société in de furako fan fɛ Mali population bɛɛ jigi ye an ka société in de furako fan fɛ donc ni ale nana sariya dɔw ta minnu b'o o contre la an tɛ se ka jɛn n'o ye koyi an tɛ se ka jɛn n'o ye wa maliyɛn bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ ko o tɛ wale min bɛ se ka continuer wa maliyɛn bɛɛ kan k'an dɛmɛ o kɛlɛ la sabula ni anw bɛnna bi a kɔlɔlɔ bɛ se maliyɛn bɛɛ kelen kelenna ma ka daminɛ Kayi fo Kidali i ka kuma ɲɛna ye nin baara in min kɛ an ma k'an kunfɛ ka sababu kɛ docteur Musa Sanogo ka décision ninnu bɛ ta waati min na a taara le 28 février 2018 pharmacie populaire jɔyɔrɔba ye min ye Mali kɔnɔ o de ye ka fura ɲuman sama k'a yɛrɛ kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ da ɲɔgɔn na k'a lase malidenw ma jamana fan bɛɛ lafɛ da ɲɔgɔn na pharmacie populaire jɔyɔrɔ ye min ye hakɛ min ɲininen don a fɛ Mali faamaw fɛ o de ye o ye welekan min bɛ n bolo ka lase n baarakɛɲɔgɔnw ma an ka to ɲɔgɔn kɔ sabula an b'a dɔn an ka baarakɛyɔrɔ in bɛ cogo min na bɛn bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ. ɲɛnajɛ kɛnɛ dɔ sigira sen kan an ka seko n'an ka dɔnko tigilamɔgɔ Abdulayi Jabate ni a ka denbaya ani producteurs ni éditeurs ka jɛkulu mɔgɔ dɔw fɛ warisarama ye concert min don sara la walasa ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakari Keita ma a ka san 5 wɛrɛ kɛ fanga la a kɛra a ka bɛn tarata de ma kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya a denfaya kalifalen kun don Bakari Togola de la an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifla Jabara ni so tɔgɔ la Amadu Jara ani Ibrahim Kulibali sɔrɔlenw an ka jɛ an k'olu lajɛ.
an ka seko n'an ka dɔnko tigilamɔgɔ artiste minnu n'olu ni an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛ kuntilenna kelen na n'u ye layidu di k'a fɔ u na kɔkɔrɔmadonni wale ta k'a ɲɛsin a ma walasa k'a dɛmɛ ɲɔgɔnya a ka se ka san 5 wɛrɛ kɛ k'a yɛrɛ nɔnabila jamana ɲɛmaya la olu bɛ wuli ka jɔw la su ani tile walasa o laɲiniw ka se ka sabati o laɲiniw baara kadara kɔnɔna na an ka dɔnkilidala Abdoulaye Jabate ale ye concert kɛnɛ min sigi sen kan k'a dunsara kɛ fofalaki ye walasa ka se ka wele bila ali bi Mali jamana artisiw ma u kana jɛ ɲɔgɔn fɛ k'u fanga fara jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fanga kan mɔgɔ bɛ se k'a fɔ para ɲɛfɔlɔ minnu ni o kɛra o baaraw la olu kɛra wasa ye ni ye an farala ɲɔgɔn kan ka an ŋaniya jira o jɔnkwala an bɛ président Ibrahim Boubacar Keita kɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye an ye artisiw de ye an ye jeliw ye an b'a kɔ ka da fɛn caman de kan parce que maa min n'a y'a kɔfilɛ la i b'i kɔfilɛ la maa min n'a y'a tɛgɛ d'i ma i b'i tɛgɛ d'a ma ni maa min hinɛni na i b'i a kanu i dusukun na i bɛ ka hinɛna artisiw la kojugu min y'a dɔn an ye kɔni an b'a dɔn a ye a bɛ taa se fo artiste mɔgɔ 10 ni kɔ la minnu ye nin wele in jaabi kana dɛmɛ don jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma i n'a fɔ komi Neba Solo Mamu Sidibe Sadio Kuyate Nampe Sadio o n'a ɲɔgɔnna artiste caman baara minnu sera ka dangɛnɛmaya IBK ka san 5 in kɔnɔna na u y'o foli kɛ ka sɔrɔ ka labanna ka wele bila Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ ka t'i ka kalata sɛbɛn ta hakilina min ye bila la ka an faral'u kan pour que ka IBK dɛmɛ a ka campagne na a bɛ masakɛya ɲini min na Ala ka nɔgɔya ye bon n ka motivation ye min ye c'est juste présent kɔni n'i nana ka n'a sɔrɔ jamana bɛ problème kɔnɔ donc il faut que jamana kɔnɔdenw ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka faso jɔ. hakilina wɛrɛ m'an bila ni cɛkɔrɔba wulila denmisɛnninw bɛ wuli a bɛ fɔ ten an bɛɛ lajɛlen bɛ kurun kelen de kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye kelen ye hakilina ɲuman min taara ka jamanatigi dɛmɛ an bɛɛ ka hakilina don an bɛɛ ka laɲini ye kelen ye o de an fara ɲɔgɔn kan fa kelen ba kelen donc n'an ŋaniyaw kɛra kelen ye o de bɛ kelenya sinsin o de bɛ gɛlɛya nɔgɔya o de bɛ silamɛya tɔ jidi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la bi an nana ka na ɲɛnajɛ de kɛ k'a jira maliyɛnw na bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka voter président IBK n'a ka jama ye ni Mali ko baarakɛla kɔni a ye baara de kɛ o de y'an se yan nɔ. Nin ɲɛnajɛ kɛnɛ min sigira k'a dunsara kɛ fofalaki ye o kɛra sababu ɲuman ye association des producteurs et éditeurs maliens secrétaire général ma a ka wale ɲuman dɔn jɔnjɔn caman ta ka kalifa mɔgɔ cɛsirilen caman na minnu ni olu jɔda kɛra belebele ye Mali jamana seko ani dɔnko nasira fɛ ani bɛn ni kelenɲɔgɔnya seginni na an ka jamana kɔnɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ sanni ka sɔrɔ ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kuncɛ. Senegal faba la Dakar faba maire Khalifa Sall ka kiri min dayɛlɛlen don a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye kiri dulonna dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na kiri bulon ɲɛma kabini dɛnɛ jamana ɲɛmayaso ka lapasabaw minnu danbɛ ni olu bɛ kiri bulon kɔnɔ ko fɔ Khalifa Sall minɛni a minɛkun o ka se ka sɛmɛndiya o ni Khalifa Sall ka lapasabaw ma se ɲɛko la bawo Khalifa Sall ka lapasabaw bɛ k'u sinsin farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka jaabi bɔlen de ka min y'a jira k'a fɔ kiri jɛlen kiri jole masigi senga Khalifa Sall ye o kumana ko jamana ɲɛmayaso kan ka wari yɛrɛ dɔ sara yɛrɛ jamana ɲɛmayaso ka lapasabaw tarata ani araba u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn min ma kiri bulon kɔnɔ ka Khalifa Sall minɛni dangɛnɛmaya a ka dɔn k'a fɔ minɛkun yera a la u y'a ɲini kiri ɲɛma fɛ kiri ɲɛma ka kɛ i n'a fɔ farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔ CEDEAO ka kiri bulon tɛ yɛrɛ maa bɛɛ maa na Senegali jamana ɲɛmayaso lapasabaw la u y'a jira k'a fɔ CEDEAO kiri bulon a tɛ se ka maa don kaso la se fɛnɛ tɛ a ye sariya la k'a fɔ maa dɔ ka kiri jatigɛ la k'i ma jɛ n'i ka kiri jatigɛ cogo ye k'a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ale kiri bulon in kɔnɔ ka kiri wɛrɛ sigi sen kan o kumana k'u b'a jira kiri bulon ɲɛmaa la k'a dɔn k'a fɔ farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔ CEDEAO ka kiri bulon jɔda foyi tɛ Senegali kiri ko la sanko kiri min jatigɛra n'o ye Khalifa Sall jalaki o ye Senegali kiri de ye wa Senegali sariya sunba de kɛn bɛ k'o de fɛnɛ kiri de lakodɔn o yɔrɔ bɛɛ Khalifa Sall ka lapasabaw minnu sigi bɛ ba ka k'u da k'u bonbo ye olu dimina Khalifa Sall ka lapasabaw ko kuma caman tɛ u fɛ kiri bulon kɔnɔ farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔ kiri bulon ni o ye CEDEAO ye o ye fɛn fɔ ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ
kiri jele kiri jole masigi senga Khalifa Sall ye kiri tigeto sangu o kumana jamana nyamaya so jalakile do ni wari min zarali o kanga sara oluti do wara nyini ukama ni o ye Khalifa Sall ye kiri ko kuma re tikebli eleni akalla bla sade ajaba jele de do ukalla nyini yo ye temene ko fe olu yeru dati do kiri re labli fi o fo farafina le biyamba jamana ka kiri blo aye fe minun vo akada ngelu la u bela jele ka soro u fe ba u dakuru nya dama do de tara ni u kuma ko extrait ka Senegal jamana nyamaya so jaki ka fama kiri jelen kiri jolin zigi singa olu ka mai ni o ye Khalifa Sall o kuma na gafe re to bela jele farale nyonga olu mago bɛ o de la u tɛgɛ kɔnɔ fɔlɔ yani u k'a fɔ k'u b'u da don kiri kura wɛrɛ la kiri bulo in kɔnɔ yan a ma ɲa min kɔ Senegali kiri bulo ɲɛmaa sina k'a fɔ de kumana baara in bɛ jɔ yan bolo an bɛ dɔgɔkun kelen di ɲɔgɔn mɔ ka taa hakili jagabɔ ko in kan ka tila b'a kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan o fana ni Khalifa Sall n'a ni bilali ka kan o n'a jateminɛ farafinna tile bi yan b'a jamanaw ka kiri bulo ni o ye CEDEAO kiri bulo fɛnɛ ye sariya ɲɛkɔrɔ ale bɛ cogo bɛɛ a ka fɔlen kan ka jate wali kelen a ka fɔlen kan ka don bala farafinna jamanaw fɛ wa minnu y'a tɔndenw ye o fɛnɛ n'a fɔ cogo do dɔgɔkun kelen kɔni ma na dafa o na jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kiri bulo kɔnɔ ni k'a lajɛ a bɛ kɛ cogo min Libi jamana kono cakɛda min ɲɛsinnen don Libi taji ko ɲɛnabɔli ma compagnie nationale libyenne de pétrole ni ale kun y'a jira k'a fɔ taji bɔ jɔra Libi jamana kɔrɔ yan b'a fɛ wali kelen Libi yɛrɛ taji ma yɔrɔ ba la ka sabu kɛ maréchal Khalifa Haftar jamana ɲɛmayaso min lakodɔn dɛ ni fanga bɛ a la ka sabu kɛ kɛlɛ disi don maréchal Khalifa Haftar a n'a ka kɛlɛcɛw a fara bɛ tobiri ku gouvernement kan olu de kan kun bɛ k'a jira kɔsada in na k'a fɔ Libi taji ma yɔrɔ ba minɛn bɛ u fɛ o kumana a bɛ bila Libi kɔrɔyanba jamana ɲɛmayaso ka bolo kan n'a ma ɲa k'a fɔ compagnie nationale libyenne de pétrole tajiko ɲɛnabɔli cakɛda ale bɛ Tripoli gouvernement de ka bolo ka gouvernement lakodɔnnen diɲɛseleke naani setigi jamanaw fɛ a barata seba tɛ ye k'a ka fanga boli Libi fan dɔw kan tajiko ɲɛnabɔ cakɛda in kun y'a yira k'a fɔ tajibɔ bi jɔ fɔlɔ nka araba juillet kalo tile 11 taji ɲɛnabɔli cakɛda in compagnie nationale libyenne de pétrole nana dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ taji baara bi daminɛ ko kura jamana kɔrɔ yan b'a fɛ taji bi bɔ a bi laban ka doni ka taa feere fana kunnafoniw nana ni a ye k'a fɔ maréchal Khalifa Haftar a ye yamaruya di Tripolikaw ka cakɛda in mɔ a ka se ka tɛmɛ ni taji bɔ ye jamana kɔrɔ yan b'a taji ma yɔrɔ in na b'a jira k'a fɔ Libi tile o tile taji bariko 1,600,000 min kun bi bɔ n'o kun tigɛra o bi segin a nɔ na nka kunnafonidi gafe caman de kɛn bɛ k'a jira Libi kɔnɔ k'a fɔ Ameriki jamana sen bɛ nin ko in na Donald Trump kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ko ale de kɛnɛ kɛ ka wara da Tobruk gouvernement na ani maréchal Khalifa Haftar n'a ka kɛlɛcɛw k'a fɔ u ka lajɛ tɛmɛ ka kɛ ni taji bɔ in ye Libi taji ma yɔrɔ la ni o ye kɔrɔ yan b'a ye u ka fa min minɛ bɛ u fɛ wara min dara u la bagabagali de kɛra sawa ni u jɛna n'a ye wa o ɲiningali tɔmi kɔni bɛ nka Libi kunnafonidi gafew kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Donald Trump ka bagabagali sɛbɛkɔrɔ bonyana tɛmɛnen kɔfɛ nazarala jamanaw fɛnɛ ko olu fɛnɛ ka bagabagaliw sɛbɛkɔrɔ bonyana taji bɔ cakɛda compagnie nationale libyenne de pétrole kɔni y'a jira k'a fɔ lɛrɛ damadɔ olu kɔni bɛna segin u ka baara mɔ ni o ye taji bɔ ye ka laban ka doni ka taa feere nka maréchal Khalifa Haftar n'a ka gouvernement k'u kɛn bɛ ka ɲini diɲɛseleke naani setigi jamanaw fɛ ni taji bɔ ma ɲɛ k'a bi daminɛ jamana kɔrɔ yan b'a fɛ taji ma yɔrɔ in na u ka fa k'a bi to Tripoli ka bolo kan o kumana sɛgɛsɛgɛlibaw ka kɛ a ka ja jɛkulu dɔ ka sigi sen kan diɲɛseleke naani setigi jamanaw fɛ minnu bɛ jateminɛ kɛ taji yɛrɛ labaara cogo la Libi jamana kɔnɔ baw ko kunnafoniw bɛ ka na ni a ye k'a fɔ Libi taji bɔ cakɛda in compagnie nationale la libyenne de pétrole ko a ma ɲɛma ko kasa bɛ nɔfɛ yurugu ta fa fɛ nafolo minnu bɛ ka sɔrɔ a la ko a na kɛ ɲaguma ko a tɛ ka labaara cogo ɲuman na wari dun daɲa tɛ barisabu ka da ka taji min bɛ ka feere sɔrɔba de bɛ ka kɛ a la Libi warisoba banque centrale libyenne ma ɲɛma ka kɔrɔfɔ b'o sɛmɛndiya juillet kalo tile 10 tɛmɛnen a y'a yira k'a fɔ an filɛ kuma min na nin ye ko n'i ye o ni sango nin kuma kelen sanga ni ɲɔgɔn ye k'i b'a ye k'a fɔ ɲinan gɛn bɛ ka sango da sigiyɔrɔma 2 a ko nin kuma in na dolari wari miliyari 11 ani miliyɔn 500 o de ladon bɛ taji fɛ nka maréchal Khalifa Haftar ka laɲini min kɛra k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli jɛkulu ka sigi sen kan Fayez El Sarraj ka gouvernement ye a jaabi araba sɔgɔmada yan fa fɛnɛ fɛ k'a jira k'a fɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan min ka baara bɛna bɛn Libi tajiko jateminɛni mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a nafolo labaara cogo
Zimbabwe fabala Harare fanga sinamaton bɔra ka caya k'u ka nisɔngoya jira maa ba yirikaw kundo ka bɛn ni juillet kalo tile 30 jamanakuntigisigi kalataw ye baw yɛr'u bolo a tɛna kɛ jɛlen ɲa la. U y'a yira u ka nisɔngoya taama in na araba tɛmɛnen k'a fɔ u mago bɛ kalata jɛlen na ko olu sɛgɛn bɛ ten sa. San jaman banga fɛ ni o ye ZANU-PF ka fanga banbali ye kabini Robert Mugabe tile fo kana se bi ma. O kumana ko min ye kalata sɛbɛnba ko ye ale kunkan kuma bɛɛ a bi caya ka sababu kɛ kalata sɛbɛn in ma labara cogo ɲuman na tɔgɔ minnu bɛ ka tɔgɔ sɛgɛsɛgɛlenw dɛ. O kumana yurugu fɛn o fɛn kɛra jamana ɲɛma Robert Mugabe tile la kalataw kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen sinsinna nin kalata gafe in de kan. O kumana a ka lajɛji ɲɛmajɔlen na maa min bɛ Robert Mugabe nɔna bi ni o ye Emerson Mnangagwa ye. Ale kɔni gɛmɛ ka layidu ta a bɔ dantigɛli kɛ yɔrɔw la k'a fɔ kalata jɛlenna sigi sen kan ka bɛn ni juillet kalo tile 30 ye nka o n'a ta bɛɛ fanga sinamatɔnw sen tɛ ka da a la. Mouvement pour le changement MDC ni o ɲɛma ye Nelson Chamisa ye bi cɛkɔrɔba nɔna min fatura fanga sinamatɔ ɲɛma Morgana Tsvangirai. Ale kanubaw ye a jira k'a fɔ u b'u kangari da jamana ɲɛmaw ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se ka to kalata gafe maa minnu yamaruyalen don ka bɔ diɲɛseregɛnɛ ni setigi jamanaw kɔnɔ k'u kana jateminɛni na observateur internationaux u ɲɛ ka da kalata gafe in kan walasa jamanakuntigisi kalata min bɛna kɛ juillet kalo tile 30 a ka kɛ kalata jɛlen ye. Sudan du Sud jamana kurani maa ɲɛmaw Salva Kiir kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a n'a ka fanga ye a jira ka bɛn ni Alamusa ye k'a fɔ yɛlɛma dɔ bɛna kɛ sariya la min bɛ se k'a to olu minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la dɔ bɛ fara u ka makundala kan fanga na san saba. Barisabu ka da ka jamana kurani yɛrɛ y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ k'a tigɛ ka bɔ Sudan jamana na o ni sisan cɛ san damadɔ don sa koyi a kɛra san 2011 a kɛ ni bi cɛ jamanakuntigisigi kalata ma se ka kɛ bawo yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen san 2 ni dɔɔni tabilala forobamugu la jamana ɲɛma Salva Kiir n'a ka dankari Riek Machar ni ɲɔgɔn cɛ kalatako kuma tɛ o la bawo kuma bɛɛ ɲɔgɔnba de bɛ senna olu ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛnw na ka se ka mankan da ka dɔbɔ ni cɛnni na nka o bɛɛ la niw bɛ ka tiɲɛ kɛko min ye nin ye k'a jira k'a fɔ u bɛ dɔ fara u ka kuma kan jamana ɲɛmaaya la maa bɛ maa na olu dɔw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Riek Machar ka fa mɔw jamana ɲɛma danga ko jamana ɲɛma Salva Kiir tɛ basigi maa ye ko sigikafɔ bɛ sen na o sigikafɔ an ma tila o la aw ko k'a bɛ dɔ fara a ka kuma kan jamana de fanba ma sugandi k'a sigi ko a bɛna sariya de nɔmi ka fanga wɛrɛ di a yɛrɛ mɔ san saba k'o tɛ basigi maaya ye ka Salva Kiir n'a nɔfɛmɔgɔw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye n'a ma kɛ nin cogo in na u bɛ bɔ sariya kɔnɔ bawo san 5 ye manda ye san 5 ka ban jamanakuntigisigi kalata ma labɛn a ka laban ka ye jamana ɲɛmaaya la k'o tɛ sariya kɔnɔ o kumana u ko min ma ko vide constitutionnel ko nin bɛ kɛ sababu ye k'o datugu an ma ladɔnniya k'a fɔ sigikafɔ kɔni bɛ senna Salva Kiir jamana ɲɛma n'a ka dankari Riek Machar ni ɲɔgɔn cɛ Ethiopie faaba Addis Abeba sigi kɔfɛ ni bɛn ma kɛ kan kelen nka u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sudan jamana faaba la Khartoum u y'u yɛrɛ tigɛ ka bɔ jamana min na u fana ye surunnalidon kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ sera ka kɛ k'a dɔw ka ye barisabu ka da k'a jirala k'a fɔ mugu mankan ka da Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dugubaw bɛɛ lajɛlen ka bila surasiw fɛ maramafɛntigiw fɛ mɔgɔw ka se k'u ka muɲukumanyaka kɛ u hakilina tigɛlen u kɛlen kɔfɛ ka Sudan faaba Khartoum bila u bisimilala Yoweri Museveni fɛ Uganda faaba la Kampala a tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn wɛrɛ fɛnɛ na min bɛna kɛ sababu ye ka jamana ɲɛma danga Riek Machar kɛ ka a ka jɔyɔrɔ kɔrɔ sɔrɔ ni o ye jamana ɲɛma danga jɔyɔrɔ ye gouvernement min sɔrɔ ka sigi sen kan min bɛ fanw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Salva Kiir jamana ɲɛma bɛ to a nɔ na Riek Machar fɛnɛ bɛ segin a ka danganya la jamana basigilen ka to. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲini kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛw ka ɲamadaliw la ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na laseli nata an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw ni ce aw kan bɛn.